des comptes ale biriki den fɔlɔ o dara ni dɔgɔkun yɛrɛ la Bamakɔ kɔnɔ Mali furancɛla fanga ɲɛma ale fɛ o bɔlen kɔfɛ min ye an ka jamana wasabulon mɔgɔ ye olu ye sariya saba ni ka o vote décembre kalo tile 12 o tɛmɛnen na ni de ye bi kunnafoniw la fanbaw ye ka fara dɔwɛrɛw kan minnu bɛna lase aw ma novembre kalo tile 22 san Mifa production ani Ondo Tele o jabarani so o kan aw bisimila aw ni yantuma. Alamisa tɛmɛnen dɔw kun bɛnna décembre kalo tile 19 ma min ye Cour des comptes ale birikiden fɔlɔ o dara Banakabugu fanfɛla la boli o masurunyala Bamakɔ kɔnɔ sigida 6nan na i n'a fɔ sariya sunba o ye a latigɛ cogoya min na juillet kalo tile 2023 o san kɔnɔna na a biriki fɔlɔ a dara Mali furancɛla fanga ɲɛma ale yɛrɛ de fɛ n'o kun bɛnna alamisa ma. Laɲini ye ka se ka caman bɔ yuruguyurugu la Mali kɔnɔna na baaraw olu ka se ka kɛ tilennenya ani jɛlenya kɔnɔna na a cɛkɛda in ka baara o bɛna ɲɛsin ka an ka jamana foroba baarakɛlaw olu ka baaraw tagabolo a ka lakɔlɔsili boli o kan yaasa baaraw olu bɛ se ka kɛ tilennenya kɔnɔ cogoya min na wa a yɔrɔ masina a bɛna jɔ yɔrɔ min na a bɛ bɛn hectare 1 de ma o hectare 1 cɛla min ye biro 187 o bɛna jɔ a kɔnɔ ni salle d'audience 2 o fana sen bɛ a la o salle d'audience filɛ in na sigiyɔrɔ 350 o bɛ o kɔnɔ restaurant 1 b'a la bibliothèque 1 ani ka fara o kan parking ni o ye bolimafɛnw bɛ bila yɔrɔ min na o place 45 o bɛ a la o 45 in cɛla min ye dugu jukɔrɔta ye parking la 27 o sen bɛ décembre kalo tile 15 tɛmɛnen na Mali furancɛla fanga ɲɛma général d'armée Assimi Goïta ale ni a ka kulu olu kun taara Bulamina min ye an ka jamana usine kura ale koromo karili koɲa la ni o ye société Gafinge ni o ɲɛsinen do dugu jukɔrɔfɛnw o koɲa o ɲɛnɛbɔli ma n'o ye lithium ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a baara in an ka furancɛla fanga ɲɛma ale ka kɔrɔfɔla baara in kɛra ka kɛ ni jamana kɔnɔdenw olu ka laɲini yɛrɛ wa para ko o sera ka ɲɛ sɔrɔ ni an ka minisiri dɔw ka cɛsiri n'o ye minisiri min ka baara ɲɛsinnen do dugukoloko ma ani ka fara sɔrɔ o minisiri fana ale ka cɛsiri sen bɛ a la wa yirala k'a fɔ fana min ye nin baara in a bɛna kɛ sababuba ye an ka jamana ma ka ɲɛsin mɔgɔ caman ma fana ni o cɛla o dɔw bɛ tali kɛ Mali o jagokɛlaw ani banki baarakɛla dɔw fana kan ni u bɛ don ka bɔ minnu kɛ ni wari ye a bɛna nafa lase olu ma o bɔlen kɔfɛ tuguni min ye société masina ye ka a kɔnɔnafɛnw an ka jamana opérateur économique mɔgɔw olu de bɛ na ni a kɔnɔnafɛnw ye ni olu dɔw bɛ tali kɛ tɔli siman ani ka fara taji fana kan olu de bɛ na ni a ye k'a bɛna nafaba lase olu yɛrɛ ma ani ka fara o kan tuguni ko baara caman bolodalen don min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye yiriwa o bɛ don Buguni mara kɔnɔ kosɛbɛ ka ɲa ni o dɔ ye sefa wari miliyari 25 o labɛnnen don ko baara caman bɛna kɛ ni o ye olu dɔw bɛ se ka kɛ kalanso kuraw olu jɔliko ye Buguni mara kɔnɔna na walima kɛnɛyaso dɔw olu jɔlen siraw dilanni ani ka se ka fɛɛrɛ ɲini fana min ye kurantigɛ ko ye ka se ka o gɛlɛya ko fana ban Buguni mara kɔnɔna la wa yirala k'a fɔ Mali ale ni Chine ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na ko baara caman wɛrɛw bolodalen don min yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka caman bɔ an ka jamana sifinlakaw olu ka baarako gɛlɛya la ni o baara dɔw ye baara kuntagala surun ani dɔw ye baara kuntagala jan fana ye. AES jamana ɲɛmɔgɔ 3 o tɔgɔ la min ye Mali ta ye général d'armée Assimi Goïta Niger o ye général de brigade Abdramane Tiani Burkina Faso capitaine Ibrahim Traoré olu furancɛla fanga ɲɛma 3 tɔgɔ la min ye Mali ni jamana wɛrɛ cɛ o ko ɲɛnabɔbaga minisiri Ablaye Diop ale ye dantigɛli kɛ ni furancɛla fanga ɲɛma 3 olu ka kumakan na kumakan min yɛrɛ n'o ye déclaration ni bolonɔbila kɛra a sɛbɛn na AES ɲɛmɔgɔba fɛ n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye décembre kalo tile 14 tɛmɛnen n'o kun bɛnna sibiri don ma o gafe in kɔnɔna na a ladɔnnera k'a fɔ CEDEAO mɔgɔ o mɔgɔ o jamana kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ ni o bɛ fɛ ka na AES jamanaw kɔnɔna la k'i bɛ se ka na ka sɔrɔ visa o tɛ nka ni i ma ɲɛ k'i bɛ na ko i ka a sariyaw ka olu ta bala a sariyaw olu ka se ka bonya ni a yirala k'a fɔ fana mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka bɔ CEDEAO kɔnɔna la ka na wagatini kuntaga surun dɔ la AES jamana kɔnɔ walima ka to a kɔnɔ ani maa minnu bɛ yen fana ni olu bɛ fɛ ka na ni u yɛrɛ ka bolimafɛnw ye ka bɔ CEDEAO jamana kɔnɔ ka na AES jamana olu dɔ la kelen na yalima fana
mɔgɔ minnu yɛrɛ fana bɛ nɔ ni olu ka baaraw ɲɛsinnen don bɛɛ jɛ bolimafɛnw olu baaraw tagaboloya kan ni olu dɔw bɛ se ka tali kɛ jago sira fɛ walima ka mɔgɔw ta a kɔnɔna la ni o ye véhicule à usage commercial ye olu bɛɛ lajɛlen k'u bɛ se ka don ka sɔrɔ visa tɛ a dɔw bɛ se ka kɛ ni passeport ye walima sɛbɛn wɛrɛ nka ni a ma ɲɛ a bɛ kɛ min ye AES sariya ye ko ka olu ta ba la. Desanbu kalo tile 12 tɛmɛnen na min sen tɛ mɔgɔ ye o ye sariya 3 ka o vote o sariya 3 ninnu cɛla o dɔ bɛ tali kɛ Mali 2025 san musaka ani sɔrɔtaw olu kan a yirala k'a fɔ san kura nata o musaka bɔta o ka ca ka tɛmɛ minnu bɛna sɔrɔ nka an ka jamana marabagaw olu kɛmɛ ka fɛɛrɛw latigɛ yaasa a gɛlɛya ha kana se ka tiɲɛni kɛ an ka jamana kɔnɔna la min a sariya 2nan ye o ye baaraw ye minnu bolo dalen don sigida sanuya ni kɛnɛya sabatili kɛcogo ɲuman kan Mali kɔnɔna la a sariya 3nan a yirala k'a fɔ ANADEP ale ni AER o bɛna fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa ji ni kuranko gɛlɛn min bɛ an ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka ban don nataw la cogoya min na. Kɔkan kibaruyaw la Niger furancɛla fanga ɲɛmaa Général de Brigade Abdraman Tiani desanbu kalo tile 17 tɛmɛnen na ale ye dantigɛli dɔ kɛ dantigɛli min yɛrɛ kɛra ka kɛ ni u ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya o sanyɛlɛma o ɲɛkɔrɔla wagati a y'a yira k'a fɔ ko cogoya foyi de t'a to min b'a to AES jamana olu bɛ se ka sigi u kɔ ka don CEDEAO la ko sabula ɲɔni AES jamana ɲɛmaa 3 a furancɛla fanga ɲɛmaa 3 olu ka ni hakilina in ta k'a fɔ k'u bɛ bɔ CEDEAO la k'u ye hakili jagabɔ de kɛ hukumu kɔnɔna na min ye AES jamana kɔnɔdenw ko bɛɛ ka i hakili latigɛ ko sabula a kɔlɔlɔ foyi tɛ a kɔ. An bɛ taa Liberiya jamana kɔnɔna na dɔgɔkun kelen mankan tɛmɛnen kɔfɛ min ye Liberiya jamana ye desanbu kalo tile 18 o tɛmɛnen na u ka wasabulon kɔnɔna tasuma donna yen kɔnɔna la nka ɲɔni tasuma in yɛrɛ ka don mankan dɔ kun tɛmɛna u ka finitigilakaw ani u ka jamana kɔnɔden dɔw kun ni ɲɔgɔn cɛ minnu kun bɛ murutili wale la ni o ma kofɔlenw a yirala k'a fɔ o ye kule ni a bɛ fɔ o kulu mɔgɔw ma ko coalition pour le changement démocratique olu ka ni mankan ni tɛmɛlen kɔfɛ tasuma o donna wasabulon kɔnɔna la wa ko tɛgɛ dara maa dɔw kan ni o ma kofɔlenw cɛla Liberiya o jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ George Weah ale ka assistant kɔrɔ dɔ o kun sen bɛ o la ni a bɛ fɔ o ma ko Seku Kalasko Damaro. Desanbu kalo tile 16 tɛmɛnen Irisi jamana ɲɛmɔgɔ Vladimir Putin ale ye dantigɛli kɛ o ka ɲinɛ san baara minnu kɛra u bolo a kumana o kan olu cɛla an sera ka minnu ta a la a y'a yira k'a fɔ min ye ɲinɛ san kɔnɔna ye ko maa minnu taara u tɔgɔ sɛbɛn kɛlɛ la u yɛrɛ ma yaasa u ka jamana u bɛ se ka lakana ka ɲɛ cogoya min na min yɛrɛ bɛ se ka to jamana u k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya u ka to u bolo cogoya min na ko minnu taara u tɔgɔ sɛbɛn o ye mɔgɔ 430 k'olu de taara u tɔgɔ sɛbɛn ko cayara ka tɛmɛ san tɛmɛnen ta kan sabula 2023 san kɔnɔna na ko minnu taara u tɔgɔ sɛbɛn olu bɛnna mɔgɔ 3,000 ani kɔri ma wa yirala k'a fɔ ko dɔ farala Irisi ale sɔrɔ o fana kan ko sabula min ye 8 ka yɛlɛla 8 murumuru 9 o de bɛ a kɔ ko Irisi sɔrɔ o bonyana ka yɛlɛ o sanfɛ. An bɛ taa Siri jamana kɔnɔna na min ye Siri jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye Bashar al-Assad ale bɔra a ka mantu na desanbu kalo tile 16 tɛmɛnen ka a sababuya kɛ jalakili dɔw taara ka a sɛgɛrɛ min yɛrɛ kɔnɔna la kun yirala k'a fɔ k'a bolila ko ka taa ka animanaw ani a baaraɲɔgɔn dɔw ko ka olu to maa murutilen olu ka bolo kan Siri jamana kɔnɔ ni ka jamana wɛrɛ ka o sɛgɛrɛ hukumu kɔnɔna na a bɔra ka jaabili kɛ desanbu kalo tile 16 tɛmɛnen a y'a ladɔnniya k'a fɔ ale ka bɔli Siri jamana kɔnɔ k'a kun bolo dalen tɛ sabula ko fanga dafiri kɛlen ka kɛ ale la a tora Siri jamana kɔnɔ ni k'a ka baara kɛ nka min ye desanbu kalo tile 7 ka dugu jɛ a 8 na ko mugujugu olu filila ka taa a kun bɛ yɔrɔ min na ka se yɔrɔ ma hukumu kɔnɔna na min ye Moscowkaw ye olu ye a cɛ ni k'a labɔ ka taga n'a ye Irisi jamana kɔnɔ k'a bɔra ten cogoya de la hakili jiginna Bashar al-Assad ale yɛrɛ ye fanga ta Siri jamana kɔnɔna na o kɛra 2000 san kɔnɔna la nka min ye mankan ye o wulila Sirikaw fɛ yen nɔ 2011 san nka min ye Marisi kalo tile 6 ye 2012 san kɔnɔna la Faransi ka lasigiden so o datugura ka bɔ Siri kɔnɔ ni ka tila ka u ka drapeau ka o fana jigin
ka sababuya kɛ Faransi jamana ɲɛmɔgɔ o wagati la o kun ye Nicolas Sarkozy ale kun ye a ladɔnniya k'a fɔ ko Siri jamana ko o bɛ ka mara terrorisiw olu de fɛ. O de hukumu kɔnɔna na Faransi ka lasigidenso o kun datugura nka fanga dafiri kɛlen ka kɛ Bashar al-Assad la Faransi ka lasigidenso o dayɛlɛla Siri jamana o kɔnɔna la ni ka tila ka u ka drapeau ka a kɔrɔta nka maa min yɛrɛ ni o ye fanga ta o ye terroriste dɔ ye min ɲininen don États-Unis o jamana o fɛ n'o ye Abu Mohamed al-Jolani ale de ye fanga ta. Tarata tɛmɛnin na a yɛrɛ a y'a ladɔnniya k'a fɔ ko terroriste kulu fɛn fɛn ni olu bɛ Siri kɔnɔ k'a bɛna olu ci ka bɔ u ka jamana kɔnɔ n'a bɛ o daminɛ a yɛrɛ ka kulu mɔgɔw la ni a y'o ci k'a bɛ sɔrɔ ka institution militaire kura ko ka o sigi sen kan wa o tarata don kelen kofɔlen na min ye Faransi ye o ye a ka ciden dɔw bila ka taa ni ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ ni Siri o fangakura tigilamɔgɔw ye. Hali bi an bɛ to Siri jamana kɔnɔna la fanga dafiri kɛlen ka kɛ Bashar al-Assad la o tɛmɛnen kɔfɛ Risi kunnafonidilaw olu kumana u ka kamanagan kan ni wale in na sabula ka sababuya kɛ Risi ale ye kɛlɛkɛminɛw olu caman bila ka taa ka di Siri jamana o marabaga kuma yaasa ka se ka terrorisiw olu kɛlɛ cogoya min na ni olu dɔw yɛrɛ kɛra septembre kalo la 2015 o san kɔnɔna na fɛn caman bilala ka taa di o ma. Olu dɔw cɛla yirala k'a fɔ bolimafɛnw bɛ a la kɛlɛkɛminɛ dagɛlɛnw olu sen bɛ a la kurun bɛ a la ka fara minɛn wɛrɛw kan wa yirala k'a fɔ fana min ye mɔgɔ 7,500 olu fana Risikaw u bɛ yen jamana kɔnɔna la. O de hukumu kɔnɔna na u ka kunnafonidilaw u kɛlen don ka u ka kamanagan k'o kɛ ka yira nin yɔrɔ in fanfɛla la yalima olu ka lahalaya o bɛna kɛ cogoya jumɛn de la ani ka fara u kan 2017 san kɔnɔna na bolonɔbila kɛra sɛbɛn dɔ la Moscow ale ni Damas o mɔgɔw olu ni ɲɔgɔn cɛla la o bɛnkan sɛbɛn na a yirala k'a fɔ min ye Risi ale ka base dɔ o bɛ to Siri jamana kɔnɔna la wa u ka bɛnkan sɛbɛn a kuntagala o kan ka bɛn san 49 ma ni o bɛ ban 2066 o san kɔnɔna na ko yalima fanga dafiri min kɛlen filɛ ka kɛ Siri o jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ la ko yalima a lahalaya a bɛna kɛ cogoya jumɛn de la ni bɛnkan sɛbɛn o lahalaya o bɛna kɛ cogoya jumɛn de la o de hukumu kɔnɔna na Risi kunnafoni dilaw olu ka secrétaire ni o ye Dimitri Peskov ye ale ye a ladɔnniya k'a fɔ k'a bɛna kumaɲɔgɔnya kɛ ani Siri o marabaga kuraw ye. Noël ni o ye an balima kerecɛnlakaw olu ka seli ye an bɛ sanbɛ foli kɛ ka ɲɛsin an balima kerecɛnlakaw olu bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an ka san hɛrɛ ko caya. An lamɛnbaga ni an lajɛbagaw an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ko o ɲɛfɔ ye o kɛra nin an bɛ foliba lase aw bɛɛ ma aw ka lajɛli ni lamɛnni la sanga ni wagati bɛɛ la k'an ka dibila baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fo kosɛbɛ. Ala ka bɛn ni basigi sabati Mali kɔnɔ ani diɲɛ fantanw bɛɛ lajɛlen la a k'an bɛn o la wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ.